ibn al-arabi ko alaka wali judo be mundo ibn al-arabi ya fulade ibn al-arabi al-maliki obe waye faqihu de waye kitabu yere duna hakam al-quran waye doni ke bagade waye sunna mogode ibn al-arabi wore be waye sufi de wahdatul wujudi yere alebo ofo wahdatul wujudi mana koyi ñaabe feŋo fe la jiyana ala de do piye ñe ala de ale yere ala de ale ba fo ko doloki min ba kanna jubba min ba kanna ko yala ala de ba kono ko ale de yala ale de ala ube ala de ale sawa ni ibn arabi ni ñe sufi jugude wahdatul wujudi tasira min be ba fo wahdatul wujudi mana koyi ñaabe feŋo fe na ko abe ala de لا أدري أفيل الجبة أنا أو الله كنت هذا من بدركين كنوا ندرو سوبي على درو نيجي ابن عربي صوفي ده وإني ابن عربي وربي ويفقه فقيه ده فقه مالكي مغدورو عليه كتاب درا حكم القرآن نيه ابن عربي دوي ويصوفي ده manidi jogendu be sallim bo koddo ye ñininkali fula ke folo min ye ka bisimilahi fo salli la ko a bɛ cogo di o i ka salli damina to ka bisimilahi fo majahabiw tilala tila yɔrɔma saba min ye imamu na safa i ka majahabi ale ko bisimilahi rahmani rahim bɛ komi aya de ka fara fatiha kan salli min bɛ bange i bɛ fatiha bange cogo min bisimilahi rahmani rahim i b'o fana kala ka bange misali min be gunda ibe bisinna gunda ka fara fatiha kan ni imamu na safai kama jahabi imamu na maliki kama jahabi aleko bismillahir rahmanir rahim akana kala sallila bil kulliya la jahariyan wala sirriya imamu na maliki katabuna kama jahabi ako bismillahir rahmanir rahim kana kala sallila kana gunda kana bange irisala min be kuma malik kama jabi ko akolonje ye ode do wala tastaftiha bi bismillahir rahmanir rahim ko ni bi ka salli damina kana damina ni bismillahir rahmanir rahim malik kama jabi ninde ale ko kana fo salli layre kana gunda kana bange salli damina fatiha la dro ni be bange adamina fatiha la ikata ni be gunda adamina fatiha la ikata bismillah kana kala salli la kuma sabana ahmad ibn hanbali kama jahabi ako bismillahir rahmanir rahim abekala ni be na fatiha kala ka salli damina bekala ne alebe fodda jukorode salli min be bange o salli min be gundale te bo iba afoida jukorode me ni be bangeli ke be bangeli ke fatiha e kata nunu yukadella ke jumo munye safa e kadella nye hadisa yo chinya komi wakati chaman tambolo kiden ka hadisa do nana qasamatu salata bayni wa bayna abdin nisfaini idha qala al abdu alhamdulillah rabbil kata hadisa laba ni hadisa ya ira ka fo fatiha bismillah te fatiha doye bismillah te fatiha doye safa kama jabi kiden ka hadisa do nana ko boy kiden ko ala ko ale sallitila ana fatiha tila ana ka jonni nyogonche akoni jon ko alhamdulillah rabbil alamin ni hadisul qudsi bismillah ma foye donc bismillah te salli do ate fatiha dote bismillahir rahmanir rahim o borala o maliki kama jabe na ko kana fo ayaka delake jumaye ko ana shika hadisa be ni hari samradani rasalaka sarhu be hadisa indo
ko anasi ko ale sallira tiden kofe ko ale salla Abubakar kofe ko ale sallira Umar kofe lam yakunu yajkuruna bismillahir rahmanir rahim ko nunun tunte bismillahir rahmanir rahim fo imam na Malik yeddelila ke ni hadisare ko don ko te fo sallila bon Ahmad ibn Hanbali ale fana ka delle munye na ko ka gunda anasi ka hadisa kele riwaye do ko anasi ko ale sallira tiden kofe ale salla Abubakar kofe ale salla Umar kofe lam yakunu yajhiruna bi bismillahir rahmanir rahim ku tunte bismillahir rahmanir rahim bange Malik dilula minna riwaye min ko lam yakunu yajkuruna ku tintafo Ahmad dilula riwaye jumana lam yakunu yajhiruna ku tunta bange de mi abefo mi kuma sahale tuma mi don ko yo kuma nunu fara nyogon kan ni hadisa wore wuye Ahmad ibn Hanbali kama jabinde ka kenen bismillahir rahmanir rahim be fo ni kabaru folo ke sallila duawu ali istiftah salli be damina ni duawu mi nyo ofora iba fa auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim idda jukoro o ko fe salli mi be bange ibe bange ni fatiha ibe bange ni fatiha donc della sabati lembe nindela bismillahir rahmanir rahim be fo sallila de mi abe gundare ate bange jamana in kono maliki gan kaw fule ka bangeli minke maliki kama jabite ube safa itade ke akanyi ni kal fulana ko ni ciden ko harisa do nana ko fajiri kofe ni sigira ka salli rola ibake ka ala kosuma fokata tilebo bo iwulila karakam fula salli ali muraddafa le mbaraje be dima bo koni mugomi o wakati kono ne ka salliji cinyana ibora kata sallije ka sage kana obe to suru barajin be sabatiye uga te sabatiye don ki bawo koni ala sonna barajin be sabatiye tanki be misirinde kono salliji je cinyana itara salliji takana abe komi be misiri kono no semino ko barajin be sabiye abe komi be misiri kono ko munna uye barajin sabatiye ibe komi ibe misiri kono tanke tara haju dora nibe sage kana ko itikafu mo fure ni mo be itikafu la don ke bawo benna la ikana bo misiri kono kito itikafu la ni bona misiri kono kito itikafu ni haju boli ute ika itikafu chinyana ne itikafu mo be se ka bo itikafu la kata ko nyegen kono kata saliza nyegen kono kana ibe misiri kono ika itikafu te chinya hari na ya soro nyegente misiri kono ika duni misiri kasuru janaba yi soro ube iba fe kata saliji ta ika chari cheri tare ka sode kono kata saliji ta kana ube kata janaba ko kana ika itikafu machinya mana ote jate ko ibora misiri kono donc wode koso ko ni mfana ni ka saliji de tinyana kata saliji ta kana ite manke barajina ko doye nyinin kalike ko tahiyya laba min be ke salli kono sunna de do ube farda de do aka nyinin kali yen ninde nyinin kali jabu e minye tahiyya laba nye salli farda de salli ka jose de do salli ka jose tani nani de do al qiyam mali qudra ni she bala ka joka salli foyi ka joka salli ki joka salli oye salli josende fulana at-takbiratul ihram kabaru folo koke oye salli ka josende sabana qira'atul fatiha ka fatiha kala salli ka josende do oye sabana nanina awruku ki kumbele mina salli ka josende do duruna arafu mina urukui ki korta kabo urukula salli ka josendero worona ali itidal fihi ki jo kama fantasoro jolina salli farda dero ni nye woroy wolo fulana as-sujud ala sabwati a'da'i ka isujudi ki sujudi sufe wolo fulaka mana sujudin ka sujudin bi sufe wolo fulaka ni te wolo fulana wa salli josendero wolo fulana yinde sebina
arafu minhu kawuli kabo fenna kawuli kabo sujudila ha shegite ninye konontona alijulusu baina sajadatayn ha ki sigi sujudu fulani nyogonje tanna atamanina fi arkan ma fanta kasore bolo salli josembela talikelena atritibu wal muwalatu kasalli nunu minya akumbele munana kasujudu urukunu nunu ku tugu nyogona ko mu foriye chogomi ne joliye tani kele tali fulana atasahudul akhir tahiyya laba tani fulana teninye tani sabana ajulusu li tasahudi ki sigi tahiyya inye o fana salli josende tani nanina at-taslimatayni salamu fula ni bubu salli raybe salamu fula minke donc salli jose yenni tani nani de donc tahiyya laba salli josende do ki siga e salli josende do yen tani nani de salli josenye do be minni salati ibrahimiya do ba jate salli jose wuna allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ali ibrahim kata laba do bo jate salli ka fardawla nen min fule ni nye ka salli kiden ka salati ibrahimiya tahiyya labana kuma sabare nanala don ko baw do ko farda de do don ko baw do ko wajibi de do don ko baw do ko sunna de do tuma mi Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ka kitabu kuno sarhul mumtu tuma mi ayenni kuma fa kuma sabayin fo ka kelen kele be ka dalila fo mais akom min ka kene min ye ka salli ciden ka tahiyya labana salati ibrahimiya sunna de do ko sunna de do tuma mi Sheikh Abdallah Bumbaji fana nyinin kara salati ibrahimiya yala salli farda do bo mundo afana ko kuma sababala do ko farda do ko wajibi do ko sunna mais ako ale bolo min kasuru cinyama ko munun ko wajibi ale fana tara ofe bon difference juma be nunu ci sisa munun ko farda de do salati ibrahimiya ni yutuko ka toy ima ke tahiyya labana salli cinyana mais ni nyina na de ya toy ni ini ewa ini français ma janya ibe sagi ka kede ibe sagi ka sigi ka kede o ko fe be bara sujudi ke ni salamu bila ima salati ibrahimiya ke ibe sagi ka sigi ka tahiyya ke ka salati ibrahimiya de ke o ko fe be salamu bila o ko fe be bada ke ni français ma janya mais ni français janya na sagi ka salli beka o e munun ko farda donc buno semino kon ni yoro de la ako an kam mo ka salli tinya fen kama fimmi ni kuma sababala de la jelen fana mana ko farda do ante se ko ke donc ale ko farda ya alema so uma o munun ko wajibi do ni tugu ka salati ibrahima ya to ima ke sallila salli tinya mais inyina na ima ke qabla sujudi banye wata wajibi tugu tayewa munun ko sunna do salati ibrahimiya niya atika salli kono ye sunna ke ye baraji soro i tugu ka toy inyina ka toy fenti ka sallila ukafrahu ye ninde donc ibn Simir rahimahullah alayhi min giriya ako salati ibrahimiya sunna de fardate wajibite niya ye wakati tama ni ba le ka fatawa de foku giriya sababu werete anyogona doni ke bagaw ye sereya ke ay bil waray ko yire korosir bagade do al faqih ko fiqhu bagade do famu bagade do fana ko minni al istinbatu ala yo no yaay ayere nyogona doni ke bagaw uye o sereya ke ay har internet to la niye nyinin kali nyinin uka akacha ube alede tanati udellangu ka qisa dofo ni senfe umo saba della ka nyogon soro tantan kelen koro minna Sheikh Abdallah Bumbaz
Cheikh Muhammad ibn Salih Usaimin Cheikh Albani hiju do senfe o sabab be ye ñogo soro tantantelen koro ado araisul majlis o ye bumbaji de o ñema ye be sigi minna o ñema ye bumbaji de bon ni ñinin kali kala ñinin kali nana ñinin kali kala nana ibe tile bumbaji de maka ñinin ka fiqhi do hadisa do agira do ibe tile ade de la mais bumbaji ye munke ni mo min ye fiqhu de ñinin kay ka ñinin kali be fiqhu de ka aba fo bunu seminu ka jabi bunu seminu bo jabi ni mo min ka ñinin kali be hadisa ko de ka aba fo albani ka jabi albani ba jabi ni mo min ka ñinin kali be aqida de ka bumbaji yere ba jabi tuma misalli wakati sera o kanka salli fana wakati sera o kanka salli i wulila ka jo Cheikh Abdallah Bumbaji ko albani ya aba Abdurrahman salli bina ako Abdurrahman fateme ka salli nay Cheikh Albani ko Bumbaji ma ya shaykhuna anta shaykhuna salli bina ko de en ka karamo salli nanye Bumbaji ko ayi ako qur'ana doni ambe ye kele ala ne e banye hadisala teme ikalla salli albani bilala nyefe aya qol la jebumba ko ya sheikh usalli bikum bi salati rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw qafifu ako sheikh nka tiden ka salli togo de kene awye wa ube nka salli nke salli nogoma de ako ya bumbaji fana ko ma ya sheikh salli bina bi salati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako salli na tiden ka salli togo ke nanye anyira tiden ka salli togo iranna ya sheikh sallim na nye tiden ka salli togo de ka tiden ka salli togo iranna gan mo doni ke ba wo yennu nun de me ñogon borto ni ñogon sapute kelen kele ba yere majjamu ka to tachnya kelen kele abbe hashiriya nun doni ke ba sabaka koy laje e pi aradu gele min tumbe nunu ni ñogon ce dina la tese ka ñafo fiqhu bondala be aradu min ke ñogon ka ni ya me ba fo nunu te kuma ñogon fe na kelen kele nu ye ñogon ñew be ñogon boñe be ñogon embrasser be ñogon karama kelen kele ni ya ñini ka tigila kofe abatan bumbaji ko lete mugo do sankaba koro nimbe hadisa do kalibani bo albani ko ale nyana mujaddidu haja jamani mujaddidu haja al-asr Sheikh Abdallah Bumbaji akonni wati dinani aka aqidana ka salafiya kura ya baga ko ale ba jate mina Bumbaji de Sheikh Albani ka soro bi ara do kenyugon kawo na kelen kele bebe nyugon tanu bebe nyugon fe bebe mo nyugon bonya mais illa marahim rabbi an ka doni koni kera hasidiya ni nyugon to takiya ni femre nu ye minye atogo bina bodoro foi kata kuma do ko ka ke ibe illa go si togo mi ke togo tinya togo mi ki ka dawo tinya ibolo togo mi ana ka hakiman da man balmo awa seygun nunu fule kalande u seygun nunu kala hala fule fon ka nunu ni la digan ka ke ko mi nunu chogore o ko do ko ni be salijita nu ko salijita li kono na la daka muguri ibe bolon ko ni de kala ube dabe muguri chogore doni ke ba ko da muguri yede jido ida kono dro kala ma da kono akika da yorobe soro ninde to ko da muguri hari ni ma bolon ko ni faraka ko sunna juman sabatira juma ko fe nafilala hadisa fulana nala Abdullah ibn Umar ko juma ko fe ale sarlila kafara ciden ka kaso kono arakan fula hadisa do nana ciden ko ni mugo mi juma ko fe ni be salli misiri kono ikara kanani salli donc don ke bawo ko juma ko fe ni be tay kaso kono kan nafila de ke arakan fula salli mais juma ko fe ni ba fe ka ke misiri de kono arakan nani salli ko ni saliji bila ni ka joli dia be saliji tiya ba o te saliji tiya
ni joli min koni bora ni bo sira fula dora kere i ka saliji tiɲana mais n'a bora farikolo yɔrɔ wɛrɛ de la min tɛ bɔ yɔrɔ fula in ye i ka saliji tɛ tiɲa wo ko ka samara dɔ ka salli sunna dɔ wa aha ciden ko a ye salla ka samaraw kɔnɔ yahudaw tɛ salli samaraw kɔnɔ mais a sunna ye de e bɛ misiri min na tapite karota la ciden ka misiri cɛncɛn de b'a la bɛlɛ de b'a la olu tun bɛ salli ka samaraw kɔnɔ ou bien i bɛ kungo kɔnɔ la i bɛ taamadenya la n'a bɛ salli kungo kɔnɔ la a n'a ka samaraw ka salli mais dɔnnikɛlaw ko misiri minnu ni karo dɔnn'u la tapi de b'u la tapi ninnu fana bɛ fura de u bɛ kɔ de min ye ka salli samara kɔnɔ o ye sunna de mais ni e n'i ka samara sallira karo kan ou bien tapi kan i b'a nɔgɔ o ye tɔɲali de o ye tɔɲali de donc mɔgɔ tɛ sunna kɛ ko i bɛ mɔgɔ tɔɲɔ n'a ye donc o de y'a to dɔnnikɛbagaw bolo an ka misiriw filɛ cogo min mɔgɔ ni samara kana dɔw la ko i bɛ salli mais a sunna bi kan ni kelen bɛ yɔrɔ la i bɛ salli dugukolo kan ou bien i bɛ taama la kungo kɔnɔ la salli n'i ka samara ye bon ko yala silamɛya sariya kumana ni mɔgɔ bɛ sugunɛ kɛ adabu b'a la wa ko olu y'a mɛn dɔw la ko sugunɛ cogoya si t'a la sugunɛ kana don i ka finiw la dɔrɔn adabu bɛ sugunɛ cogo la adabu bɛ banakuta cogo la o de y'a to Sulemani Farisi ko anw ka nabi ɲuman ko a ma foyi to n'a ma dɔɔni fɔ Allah ala hari ni sigi cogo ɲɛgɛn kan a ko an ka ciden ye nin bɛ fɔ an ye ciden ko ni mɔgɔ bɛ sugunɛ kɛ i kɛn'i sigi k'i ɲɛsi kɔrɔ ma ko i bɛ sugunɛ kɛ i kan'i kɔdi kɔrɔ ma ko i bɛ sugunɛ kɛ nin ye hadisa dɔ ye ciden ko n'i bɛ sugunɛ kɛ sugunɛ adabu i ka sigi ka sugunɛ kɛ dɛ i k'i ka lawura kɔlɔsi fana mɔgɔ kana lawura i ɲɛ ani k'i ka finiw fara ɲɔgɔn kan sugunɛ tɔ kana don la a kana cari cari ka don i la ani i tilalen kɔfɛ sugunɛ la i yɛrɛ kɔlɔsi sugunɛ tɔ kana to i la n'a bɛ don i ka farikolo b'i ka fini parce que ciden ko mɔgɔ fila min ko kaburutigi fila min k'u bɛ lajaba k'u ma lajaba fɛnba fana la ko dɔ bɛ yen ko ale tun t'a yɛrɛ kɔlɔsi sugunɛ de la n'a ye sugunɛ ka taa yɛrɛ kɔlɔsi sugunɛ la donc adabu bɛ sugunɛ la dɔnnikɛbaw ko n'i bɛ sigi i ka sigi yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ garangara yɔrɔ ye ni sugunɛ bɛ papa i kan i kana sugunɛ kɛ o fana kɔnɔ dinga kana sugunɛ kɛ dinga kɔnɔ dɔ delila ka sugunɛ kɛ dinga kɔnɔ a sara jaa ko jinnaw de ka so dɔ jinnaw de ka den tun bɛ yen a ye sugunɛ k'a kan ko jinna ko ale ye biɲɛ in kɛ k'a sɔgɔ o de y'a to ciden k'i ka kɔlɔsili kɛ dinga kana sugunɛ k'a kɔnɔ sugunɛ adabu dɔ la kana sugunɛ kɛ dinga kɔnɔ kana sugunɛ kɛ garangama yɔrɔ la ni sugunɛ bɛ panpa ka don i ka finiw la n'i bɛ sugunɛ kɛ i ka finiw fara ɲɔgɔn kan bon mɔgɔ kana i k'i yɛrɛ kɔlɔsi bɛ yɔrɔ min fana mɔgɔ kana i ka lawura ye n'i bɛ kungo kɔnɔ la i kana i ɲɛsi kɔrɔ ma ko i bɛ sugunɛ kɛ o dɔnnikɛlaw ko min ye ka jɔ ka sugunɛ kɛ ko ni daruwa ni haju nana a dagara i k'a kɛ ko ciden yɛrɛ delila ka na dɔw ka ɲamantɔ yɔrɔ la ko a jɔra a ye sugunɛ kɛ bɛ delila ta nin de la ni hadisa sabatira ciden jɔra ka sugunɛ kɛ donc dɔnnikɛlaw ko n'a darura nana i la e bɛ yɔrɔ min i tɛ se ka sigi ka sugunɛ kɛ ko i bɛ se ka jɔ ka sugunɛ kɛ mais i ka kow dɔ kɔrɔsa la i lawura a ka kɛ i bɛ yɔrɔ la mɔgɔ ɲaci ka lawura la n'i bɛ jɔ ka sugunɛ kɛ ani fana i k'i ka finiw kɔlɔsi parce que ni mɔgɔ jɔlen ko a bɛ sugunɛ kɛ n'i y'a kɛ garanga yɔrɔ la a bɛ papa i la ka don i ka farikolo la ka don i ka finiw la bon ko n'i bɛ sugunɛ i jɔ ka sugunɛ kɛ k'i ka ninnu kɔlɔsi kɛlɛ a k'a sɔrɔ darura ni haju ye las'a ma a dagara i k'a kɛ filanan i k'i ka lawura kɔlɔsi a kana sɔrɔ i b'a kɛ yɔrɔ la mɔgɔ bɛ a to yɔrɔ dɔ la ɲa b'i ka lawura la sabanan i k'i yɛrɛ kɔlɔsi sugunɛ in kana panpa ka don i fini la ani ka farikolo donc o adabu de bɛ sugunɛ la sugunɛ adabu la ɲuman ye de i sigilen de k'a kɛ mais ni haju ni darura nana i jɔlen bɛ se k'a kɛ سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ابن العربي
ko ala ka walijudo be mundo ibnu al arabi ya fulade ibnu arabi al maliki obe waye faqihude waye kitabu yere duna hakam al qur'an waye doni ke bagade waye sunna mogode ibnu arabi wore be waye sufi de wahdatul wujudi yere alebo ofo wahdatul wujudi mana koyi ñaabe feŋo fe la jiyana ala de do piye ñe ala de ale yere ala de ale b'a fo ko doloki min b'a kanna jubba min b'a kanna ko yala ala de b'a kono ko ale de yala ale de ala ube ala de ale sawa ni ibn arabi ni